Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. An bɛ foli di danba Ala ma ka nɛɛma kosɔn tun an ka ɲɛnamaya la. Matigi Yesu, an bɛ barika da I ye kama sɔrɔ ka bɔ don dɔ la ka don dɔ sɔrɔ farisogo tɛ se. I ye an mara ka bɔ septembre kalo la ka don octobre kalo kɔnɔ. Matigi, an bɛ foli di ma. Zaburu sura 22 verset 4 bɛ kuma an fɛ. O bɛɛ n'a ta Jehova I ka senu, I ka masasigilan laminilen don ni Israël ka tanulikan ye. O de la ne ni balimamuso Adèle Dawu nana bi ani Jésus Dambele ka tanuni kɛ I ye ka I ka masasigilan lamini ni an ka tanulikanw ye. Matigi sɔn an ka tanulikanw ma. Haleluya. Agasenu matigi alagasenu, agasenu matigi Jehovah, agasenu matigi alagasenu, agasenu matigi Jehovah. Senu mayala akasenu matigi alakasenu akasenu anyonte senu mayala akasenu anyonte senu mayala nineko akasenu nyana maya diba akasenu akasenu anyonte senu mayala akasenu matigi alakasenu ikasenu akasenu matigi Jehovah ikasenu ne matigi ikasenu samolo ikasenu yafaba akasenu ikasenu inyonte senu mayala akasenu matigi alakasenu auma inyongo ye o de kosɔn an b'i tanu tuma bɛɛ sɔn an ka tanu ni kan ma bi Jehova. Haleluya. Nineko akasenu ogoji damba akasenu iye ikasenu kono damba akasenu hey ikasenu baji kono jege udamba akasenu ikasenu inyongote senu mayala ikasenu mati
senu inyonte senu mayala. Emi degulen bɛ dusukun ni wagati la i ka hɛrɛ sɔrɔ ni wagati la Yesu tɔgɔ la. Kama sɔrɔ senumaw ka senuma de tanutɔ don i fara an ka a tanu Yesu Krista tɔgɔ la. Ale de bɛ kɛnɛya di, ale de bɛ tilali kɛ, ale de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya la ka i kɛ hɛrɛ ye, ale de bɛ mɔgɔ bɔ jɔnya la ka i bila hɔrɔnya sira kan. Matigi i ka tanu. Haleluya. Ne kwa kasenu dususu matiba kasenu. Tiɲɛ don. Ni kwa kasenu oroyali tigi kasenu. Ede kasenu inyonte senu mayala. Ale ka senu anyɔntɛ senu mayala. Oh, aka senu anyɔntɛ tilene ala. Aka senu anyɔntɛ tilene ala. Oh, aka senu anyɔntɛ ɲumayala. Oh, aka senu anyɔntɛ ɲumayala. Ale de bɛ yafa a ɲɔgɔn tɛ yafali la. Aka senu anyɔntɛ yafali la. Ale ye ne kisi a ɲɔgɔn tɛ kisili la. Oh, Aka senu anyɔntɛ kisili la. a ka senu matigi Jehova. Aka senu matigi ala kasenu. Aka senu matigi Jehova. Matigi ala kasenu. Aka senu matigi Jehova. Senu matigi Jehova. matigi an bɛ foli di i ma i n'a fɔ Zaburu kitabu sura 22 y'a fɔ cogo min a verset 4 ko i ka masasigilan laminina ni Israɛl ka tanuni ye. Bi anw nana ka i ka masasigilan lamini n'an ka tanunikanw ye. N'i b'a verset 5 kalan a ko e de ye u bɛnbaw lakana, e de ye u bɛnbaw kisi. O de kosɔn bi an filɛ i ɲɛkɔrɔ e b'an bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. I ko i bɛ tanu yɔrɔ min i bɛ na ye, matigi anw b'a dɔn ko i bɛ yan. I b'an bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. Minnu bɛ ka an lamɛn nin wagati la i b'o bɛɛ kelen kelen ka degunna kow dɔn. Matigi ko dɔ kɛ u ka ɲɛnamaya la. E min ye kisiba ye an kisi, e min bɛ yafa yafa an ma, e min ye nɛɛmatigi ye nɛɛma kɛ i denw ye. Matigi hinɛ ni jamana la, hinɛ ni jamanadenw na, jamana ɲɛmaaw ɲɛ minɛ ni nisɛnu ye. I n'i ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ minɛ Yesu Krista. Jehova anw mako bɛ e de la, e kelen pe de bɛ se. Awɔ, an filɛ octobre kalo min kɔnɔ, matigi k'a kɛ nɛɛma kalo ye an bɛɛ kelen kelen ye. Haleluya.
matigi ka masasigilan lamini su fara tile kan ni tanunikanw ye i ka gwa kɔnɔ matigi ka masasigilan lamini ni i ka barikadalikanw ye o mana kɛ matigi bɛ na a ko k'ale bɛ sigi tanuli de cɛ ma matigi bɛ tanu yɔrɔ min a tɔgɔ duman bɛ fɔ yɔrɔ min a bɛ yen nɔ i ka senu wa i bɔɲɔgɔn foyi tɛ senumaya la senu matigi Jehova k'an bɛ kalo wɛrɛ matigi ka to ne ni i fɛ n bɛ segin a kan banba danaya la danaya mara Yesu tɔgɔ la amina. I ka senu matigi Ala ka senu a ka senu matigi Jehova a ka senu matigi Ala ka senu i ka senu a ka senu matigi Jehova iye a ka senu oh Yesu ka senu senu a ɲɔgɔn tɛ senumaya la mo a ka senu matigi Ala ka senu a ka senu matigi Jehova Hallelujah.